Ance. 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 Amba. Ance. Johnny. Ali daba. Amba. Amba. Marman toro. Amba. Amba. Awu. Baje. Adodi. Amajuya. Antu ya futu. Go Zaidu Bina. Na mwenye Katobo Rula. Jaya. Ay, furupan. Ashiki. Aiwa. Ute kashi. Usika dobwana. Yani kajeka. Baje. Nere bisirai. Ubike don. Mbifo ikawuli kajwala. Oh, angu benamika. Kasufu. Udu. Ndara. Zaidu. Ah? Ne b'aw bila yan han. Ayo te baasi ye. Awɔ. K'an sofu. I b'a dɛmɛ. Awɔ. A ka dɔ bɔ foro la. O te baasi ye. An bɛ kɛ kɔfɛ. Awɔ. Jadu, ni mina ya. Amini tike. Amina kanya na tike la kana bengale. Awo nyame. Ah? Jadi, Nam. ame soro di. Ayi. Mana so na klewa irire goshiu. Oh, kitaka plata. Da. Fui magana tegala. Nyofan. Abana. Awa bana. Ita de anga totike. Akan. Zedi. Ni jigna. Anya damna fure yora mina ibiti biri ibi sanaka mina sunsan kelen yini. Bashi. Ami sika to fenna tugo mina. Bashi kara.
Zedi mbado mkwani tika ilansi. Baba je, liga kiseuta. Zedi, komi iba chene o. Yako jume? Ayi. Anga kana ne kana. Nzonzan tara kanto. Jongo wala Jimmy na be fukani senere. Zedi. Ha? Baraka. Bashite. Jiko mbenga. Baba je. Jimmy na be fukani senere. O kuma e kulo te meninke de ne korofo mi fe e mu mewa. O Jimmy be o mi to fone e ne buko. Ne ta do e bi ke din sultan. Ne ta do e bi ke danga di moderne. Kuma be fe e ye ate fe e ye kan were la fo e yera be kan mi me ali bi be kan ha. Nto ko ba to ma fi ya to. Baba je. Ni male Jimmy na bininga collection. Zedi. Ni mi ngamu sokolo den fla nyana. I flan be clé kasene ko ti dumuni ko ti Jimmy i ma walan kelen ban folo i be kana ntoro ni ji ko kuma. Nko Jimmy be ni ku e ka mi fani nana ne bugo. Awo ibina tega de tani ya ko ya Jimmy da e ma e ba mi no te nana yere nda be dara e ko ga de defu ko de yere ya e be na ne ya ne fla ka ku e la ni e be na ne ya ne na so ro e be fa ya adam ne ko ka na fla ku len fla la ni ngwa de hakila ko chaba koraya ni o chugo de ki yera funu ki Baba jira. Ni mo ko nani ga chike. Ni minoga mina ka kai ga jidama. nane ndadu e dala e bi fusane comme e mo ko be kan e bugo de mbugo ni ma mbugo ntigari la horo ina fakata nsuy ko fe ne bi taa min so nka fɛn min ye k'i bugɔ ye k'i bugɔ bolo tɛ ne kun. Ka t'i min so wa? Ayi, a ma so la. N'i bɛ yiri kɔrɔ t'i min.
te kan ka kɛ ngɛrɛn ye ka n yɛrɛ furu fara nin faamuna baman kamalen Kanto Bamako n b'a mɛn don o dugu ko i ni Zeyidu de bɛ ɲɔgɔn na sanga a n'a ka wagati kɔnɔna na wa k'o ti dɔ wɛrɛ ye koyi ko muso nɔfɛ kɛlɛ tungalo e ni Zeyidu kan ka kɛlɛya ni musokɔrɔbaya kun tɛ e kun man ka nin kɛ ne la fiyewu ne ko e yɛrɛ ye jɔn i tɛ ne dɔn nka t'i fa ɲininka taa n dɔri ɲininka ko Fatumata ye jɔn ye a bɛ n f'i ɲɛna Bita bisha ye wa? Awɔ, n bɛ ka n ka soda binw labɛn dɔɔni. Tiɲɛna a binw cayara mɛnɛ. Ɲɛmaa kɛ, dɔɔri kɛ. A ye Zeyidu ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ n ɲɛna. K'a daminɛ kabi Zeyidu ba furu waati fo ka taa bila Zeyidu bangeli la. Wa musokɔrɔba in bɛ tiɲɛ kan dɛ. Ne b'a fɛ i ka fara ne kan an ka taa musokɔrɔba in fɛ ye. Nin ye tiɲɛ dɛ. Wa musokɔrɔba in nalen min filɛ nin ye hali t'u bolo tɛna bɔ Zeyidu ko la anw ne tun b'a faamu. I ka kuma ye tiɲɛ. N ko kabi ne ɲɛ dara musokɔrɔba in kan ne tora kini ani misi de la. Wallahi i b'a dɔn ko wolo tɛ nkalon tigɛ. O ye tiɲɛ. I b'a dɔn ko Zeyidu woloba ye nin ye yɛrɛ de. I b'a dɔn ni musokɔrɔba in sɛgɛnna sa san 20 i ni woloden tɛ ɲɔgɔn ye. Musokɔrɔba in sɛgɛnna o yɛrɛ de kama ne y'a ka minɛnw minɛ ka bila n fɛ yen ka sɔrɔ ka na n ko n bɛ kuma ɲɛfɔ e ye. O ɲɛna. Nka nkalon mɛn o mɛn tiɲɛ b'a bi don dɔ la. Ne ko Zeyidu dun. Zeyidu wa? Sɔgɔmada in na a bɔra yan ko a bɛ taa Bajɛ ka foro la ko ka dɔ bɔ u ka dakun na. Halisa n m'a ye fɔlɔ. Baasi t'a la an bɛ se ka taa musokɔrɔba fɛ yen sisan. Ayiwa n'i ko ten. somɔgɔw bɛ di baasi foyi tɛ yen. Tu tiɲɛ don ne nana n denko la ne nana Zeyidu ko la nka nakun belebele ba wɛrɛ bɛ ne na min tɛ Zeyidu ko ye sabu furu mana kɛ togo o togo ja b'a kɔnɔ don dɔ goya b'a kɔnɔ dɔw ka gɛlɛya a bɛ se ka taa fo san 30 la dɔw yɛrɛ ta a bɛ se ka taa fo san 20 o kama ne wulila ka na n ka furu ka na dilan cogo ɲini. Fatumata sira y'a bɛɛ ɲɛfɔ n ɲɛna e kun y'a kɛ cogo min na hali ni ne yɛrɛ kun don ne kun b'a kɛ ten tɔ de. Zeyidu yɛrɛ filɛ denmisɛnnin cɛ sirilen don. Fatumata Ala ye furu diya n na nka a ma sɔn woloden na. Ne b'i deli i ka Zeyidu to ne bolo
ni Zaidu bɔra ne ka ɲɛnɛmaya la n balo cogoya foyi tɛ ne la woloden tɛ n bolo a ye sɔn den kelen min na sabali k'o to n bolo to i ɲana Zaidu ma nka ne fana ma kɛ Zaidu jugu ye dɛ sabu ni ne kun kɛra Zaidu jugu ye ne tun bɛ Zaidu faga de nka ne taara Zaidu bila yɔrɔ la n y'a wolo don min o tile 7 n taara bila yɔrɔ la maa bɛ tɛmɛ k'a sɔrɔ yɔrɔ min na yaasa a na ɲɛnamaya kɛ Ala y'o kɛ e ni furu cɛ ne bɛ aw barikada nka bi n fana bɛ layidu ta ye Zaidu y'i ta de fo ka su fo ka dugu jɛ hali ni ne bɛ Zaidu ci ni e t'u ma jɛ n'a ye wallahi n t'a ci i y'a faamu n b'o layidu ta ye bi kana kasi ne ka kuma faamuya o diyara n ye ne sira ta sira b'i bolo n b'i wele baasi la i bɛ tiɲɛ dɔn wa ayi n tɛ tiɲɛ dɔn bari dɔɔni ye dɔɔni de n bɛ se k'a wolo n bɛ se k'a kuma nka n t'a dɔn i ye tiɲɛ fɔ nin ye tiɲɛ ye dɛ dɔɔni ye dɔɔni ye nka i bɛ se ka tiɲɛ da wa n bɛ se ka da ayiwa an b'i bolo k'a da ni ŋaniya jumɛn a dan ni i yɛrɛ ma bayero masa Solomani Maleju Kaliki Bajara naam tiɲɛ banna tiɲɛ ni ye mun fɔ a ko ni ani faso ɔ ne ka denmisɛn dɔn t'a la ani n ka fitinin kalan na nin bɛ ka kuma fasotigi dɔ de kan a bɛ se ka kɛ gatigi ye a bɛ se ka kɛ kabilatigi ye a bɛ se ka kɛ dutigi ye dutigi min bɛ yen nɔ n'a kolo ka gɛlɛn kosɛbɛ n'a ni y'a ta ye garijɛgɛ kelen masa Solomana nin bɛ ka kuma
bɛ n'a fɔ kɔnɔbara fɛn datugulen garijɛgɛmafɛn min ka bon a ɲinibaga bolo ni masaya b'a la ni ye Maleju ni Solomana ci ɲɔgɔn na a bɛ kuma siyɔrɔ kan o b'a yira k'a fɔ nin ko in dilanna k'a datugu siyɔrɔso de la nin ye garijɛgɛ ko dɔ ye fɛn nafama wa n'an taara ka taa fasotigi ka so Bayaro ko ni ani faso denɲɔgɔn ni faso nin bɛ ka kuma cɛkɔrɔba kan cɛkɔrɔba min ni bɛ a den kan a yɛrɛ woloden kan a ko ni ani faso o ni ni faso den ani faso ko nin ye ko labɛnnen ye ko min dogora a datugulen don masa Solomana ye fɛn datugulen ye fɛn datugu u y'a datugu k'a datugu jɔn ni jɔn y'a datugu fasotigi ani ko in datugulen n'an ye Bayaro ni Solomana ci ɲɔgɔn na k'a jigin a bɛ gariyan bɔ gariyan o ye laɲini fasotigi de ka laɲini kɛra fɛn in ka datugu wa laɲini kɛra yɔrɔ jumɛn a laɲini kɛ a bɛ waleyalen u ye sira de don ni musolamɔgɔ in kɔrɔ k'a mabɔ parce que Maleju bɛ ka kuma o de kan ko nin tigi kɔni mabɔra a kɛra faraɲɔgɔnya de nin laturu nin bɛ ka kuma dɛ fɛnmuso ni juguya nin ye musolamɔgɔw ka kamanagan ye kunnasiri bɛ nin tigilamɔgɔ k'a ka bon kojugu fasotigi in bɛ denko la nka denko in a ɲɛ dogolen don a ko ka ca a dabirilen don ko in datugulen mɛnna nka laturu bɛ ka kuma de ko in bɛna dayɛlɛ ala tɛmɛ ne kɔni ka denmisɛn dɔn t'a la o ye nin Zayidi hali bi a filakan ye i m'a ye Solomana ale wulila ka n'i da Adama ka so k'a fɔ ko in datugulen don Adama yɛrɛ fana tilara ka wuli ka na Solomana ka so k'i ye kuma min fɔ ko tiɲɛ don nka ko in bɛ datugu don min ko nin ye nkalon de ye nkalon i ma Nunkɔrɔ ye Nunkɔrɔ nana Lawusana ka so a ko in datugura siyɔrɔ de la musolamɔgɔ in ka laɲini tun tɛ nka dakan de wulila a nɔfɛ nka a bɛna fɔ i ma ɛnzɛn ko in kuma bɛna kɛ sɔɔni mɔgɔ ka wuli tiɲɛ nɔfɛ yanni tiɲɛ ka wuli nɔfɛ ni ne tun bɛ nin tigi dɔn ne tun b'a fɔ a ye fasotigi in a bɛna segin a kɔ wa fasotigi in a bɛ ka munumunu laturu bɛ ka taamasiyɛn min yira e ni ne kɔni de bɛ yan i b'a jira ne tɛ fasotigi ye nka e kɔni bɔlen don gatigi fɛ laturu in bɛ ka kuma a bɛ ka taamasiyɛn kɔni bɛ ka munumunu cogo cogo a bɛ k'e de yira kuma tiɲɛ ye nin de ye nin bɛ ka kuma e yɛrɛ de kan bari tiɲɛ tɛna taa kuma ta fan si fɛ a bɛ na n'a ye yan de wa a ye nin kuma in minɛ e yɛrɛ de bolo Zayidi awɔ i ye dɔ ye nka hali bi a filakan ye Bajara dɔ kɛra karamɔgɔ Zayidi e k'a lajɛ hali bi Bajara kabi kunun o an bɛ nin ko kelen da la i ye marifa ci n na i ye n'a yɛlɛ yiri kan ka nɛgɛ kɛ k'i bɛ n tigɛ n'a ye dɔ kɛra laturu in bɛ ka kuma e de kan tigitigi cɔ ne bɛ taa so
o faamuna